Jabran fel ke bago amo fo dante foli mina demsan fara mo korba kan malikono ani maliko kan anga fulbe o bela jali alsa amo fo ko continue ko so lento aga télévision mandi kan noy malikono foni.net tv ay wabi alsa amo la donna ka fay ko ni aga émission séquence là pour nier au canal civil ay wabi séquence là pour kan comme o revela dans la corondo chaque semaine ambina ni rappeur doy ou bien amina ni groupe de jeunes doy ni talent fatobe olula ni ube dogola doni nga talent bula surtout bitain tena no yare go o groupe de jeunes do bambulo ya no ha non ni ta kuma fesa mais bon ambe sani anga kene duma fulo enregistrement fitiniment bolo ou annoncer ko yira awla folo. À tout de suite. Ama fil ke ba bela jelen foni wakatina ama foye ka continue ka so lento o télévision mandika no yemali kuna foni.net tv bi séquence rap kan comme o revela dodon chaque semaine ambena ni rappeur doye ou bien groupe de jeunes doye ni talambe o lula no be dogola ko lu yira awla wala saka o fen l'émission ja on stress yere kana nyoy okun kono bi anga wele sera groupe do mani olu sigoro beneno amdale mani olu fenete moko dogole bayete maliko nana o groupe tokote dore SDS Nation ko aya mega nyare SDS Nation moko ye moko sabai akun kadi anye ku kelengele na betro fo aye nga uya décider ka foku ou beno o ke surprise au la plateau kan directement SDS Nation moko ye showcase kelenge oui concert flakeni okera amdale aseila ni okera bibliothèque nationale ni okera événement belebele fa kera goucher fermé SDS Nation moko ye clip nanike ani single chama ani video freestyle fene chama aywa en fil ke baro akun kadani ka kuna funi chama di o ma SDS Nation moko ka ga ou a décidé ko ubeno ubefo oye plateau kan directement ni ne combien ambolo bi koda au clo kan SDS Nation moroka donc ama foyer ko à tout de suite sur le plateau. Oui. En tout cas, on va se présenter la tournée. Je pense qu'on peut voir la vidéo là. Donc, ama foko akatekere bafo ka anga groupe donc mena ou tokoye SDS Nation. So, et à madame le famille. À madame la droite là ou à madame le gauche là. Côté droite ici. À madame le hein? À droite. À madame le droite là. Mais on est demoiselle non. Ah, SDS Nation. Côté ça ne veut faire wala il veut pegar ça. Ne kama mega bon ne kama la. Mega pegar. Ma fuma wala le te moga. Chena wala te moga. Ah bo to nyana kuku wala ke. Abina anga dawo na do. Ay tegara fofu sa. SDS Nation. Yeah. Calme moda. Ouais, ça va. OK. Yeah, tranquille. Opérez-le. Sharp. Est-ce que opérez-le? Sharp. Est-ce que opérez-le? Ampere ni barelu. Sans figa nga mortangan dana. Anga ke parau. Scary money parau. D'accord, donc SDS Nation, on vous remercie, on vous remercie dans tes folies. Anam felke boro bella content bi. Remercie. Nous sommes déjà du maire de bon, en joie nous, ma femme à côté moti, on l'a déjà barabé fou,
an bɛɛ ɲuman nana ala k'an bɛɛ ɲuman segin an m'aw yɛrɛ fo ala kana basi foyi k'an na paraw an m'a kɛ paraw paraw keremani donc ayo pere an filɛlikɛbagaw n n'aw dalen no a ye wuli k'u sigi o tɛ a yɛrɛ u ka pɛgɛ n'u sigilen no u ka wuli k'u jɔ n'u jɔlen no yɛrɛ u ka kaman bɔ u k'a kɛ paraw d'accord donc SDS Nation aw yɛrɛ bɔra ka enregistrement fitinin ye o kɛra aw yɛrɛ ka parcours kan dɔɔni bon komi aw ye caman to suspense la ko aw bɛn'o kɛ surprise ye plateau yɛrɛ sanfɛ mais san'an ka don kow kɔnɔ aw yɛrɛ ko aw bɛna aw tɔgɔ yɛrɛ kelen kelen na fɔ plateau kan donc ne ni an filɛlikɛbagaw an b'o lamɛn aw tɔgɔ à l'état civil ani aw rappeur tɔgɔw. Yo, ana kuma daminɛ an b'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ an b'aw yɛrɛ fo an ni caga weleli la. Bon, moi l'état civil c'est Ibrahima Kone, bon alias Diamond le Beu. Diamond le Beu. Bon, moi l'état civil c'est Boubacar Keita. Bon, bɛɛ b'a kalama Black Soldat o de don a tɛ ci wa. Bon, moi c'est Amadou Damele, communément appelé John Prao. Parao. Allez, continuez à construire. Donc, SDS Nation, comme il y a ça, on a enregistrement fitin nadje. Obe, on a parcours quand on on yere obsèque à jumer de faux qu'à faire bon, il est moins ça non. Il est enregistrement mais bon, genre il est fait fitin d'oran en cola parce que il est co fitin d'oran et cola quoi. Créer bon il va sortir ou surprise do a ñoxonte na ke quoi ma plateau kan o keleno ok bon an bara yɛrɛ genre dɔnkili do an yɛrɛ de dɔnkili ane mo quoi est-ce que va fama an yɛrɛ de dɔnkili ane mo quoi ni an ye dɔrɔn ye duman fama ye dɔnkili quoi on commence par freestyle ok oh nimne est-ce que musique melege demande gologun clan herbe me dɔnkili da me to an yɛrɛ ɲininga a bɛ sɔn ka digi la yɛlɛ me di ala sigilen me dibi la manu tɛ taa lɔgɔ kari mɛ o bɛɛ bɛ yɛlɛ yiri la e bɛ fɛ ka sini dilan mɛ su kɔnɔ e tɛ ka da ibiza bɛ wari ban mɛ suguba bɛ wari dilan n bɛ fɛ ka crédit ta mɛ John bɛ promo la Telecel Malitel n ye Orange jigiya ta 10 000 bɛ cɛkɛ ni jaba sora flexer ni jouer mais jume tora 10 000 bie chega ni jaba sora mega flexer ni jouer mais jume tora gang nani city club gang ma atechi wa atechi iboro ambase kumbala tuguni je pense que ibora ka kumbani mufo sano ko awere de dongli ma ni ay tora musique rego en flelke bo kumbaten ko fe boro ne la fa ko côté moten tanten let's go let's girina parao Mire tunna koy mo bitay mina ke parodi ne tunna nga o kelen do ça ou bien d'accord donc SDS Nation elle ça me continuer elle ça va continuer ka kuma aw yedeka SDS Nation ere join SDS Nation be bomi afora ko be bo am dalay mais elle ça va continuer ka doni foni aw kan bon genre SDS Nation ti bo am dalere SDS ibe fan beri est-ce que bega ame fan beri mais genre an sigi yorore benam dalay genre am dalay anke yorode ni baziri am dalay wa est-ce que bega sinon SDS yere be fan beri Bamako fan beri Mali fan beri SDS ibe fan beri SDS yere goro swag dans le sang swag dans le sang est-ce que est-ce que swag dans le sang
ate ci quoi. Ma. No, il fait wala. No, il fait wala. Trop. Ma. Ebe bo segati la orore. Abe shwa keto lo. Merci beaucoup, John. Parce que je na wam na parcours yere fois bi na wam na parcours fois shin be ba sora anti clair quoi. Parce que je a parcours a sugu quoi. A sugu berege. A sugu be. A nyumana juma est-ce que ba ete segina bekere la e bo korodo. Yoro eto koro boy chura pour ego bete fort quoi. Ol bete fort. Ça pouvait bola. Ay ma ete segina bekere la. Donc comme sagintene kere. Ima ay seginte kere la ega chura pour ega migoro ne bi sigi e bi nyini alule ega chura pour ima ore ega chura pour. Donc segin alnya iba do kelene do chura pour do quoi. No e bolongo na ko e bebe nu te soro lo. We. Amta nyini ngana aduma doro. Ma. Ay te kara bola. Ni fama na ko o wani meme. Parce que en fait que beaucoup ko séquence là pour comme cadeau les drons. Oh. Aga tokachi. Ore kaduya. Te plamba. Ate joyre. Ba te ci. O shite plama o. Bojarnia ketina kete bidoro yoro antiquement. Na kete bidoro antiquement. Ma belle musique doro. Parce que jar mu era fori ay musique rego. Na adam ne bidoro atiba. Depuis era ye ma joie. Yo ma joie. OK, freestyle. Ici c'est Bamako Senou. Pas bien faire faut pigni pelou. Gologun dans nos sur ces genoux. Nye golo en profit de qu'on a besoin de baiser. Frigi kama chama de baiser ni trois pour bana give me my dollar. Chipuni dawalan ici daraga baby ni parila Mariam Mageba. Suga jafuli dindil pageba nyangara kama for sister bageba. Ex cousine fitir candidat. Anateme ni yora be bagé. Ex cousine fitir candidat. Ex cousine fitir candidat. Atechi. Yeah. Atechi. Para. Nani City Club. City Club. Yeah. D'accord. Donc en fait que vous destination roko. Comme parcours formé, qu'on nous recouvre ma phobie Meshiala roko. Yo. Ma. Et maintenant si ça rausa fait si ça rausa. Ah. Parce que si ça sigida ne taïwa. Et c'est vrai si ça game mambolo sigida mambolo rausa si ça. Ima j'ai fermé au chamangera. Ante kumega kuma wa si ça sigida la. Ote. Ah oui ta oui re. Ay c'est ça. D'accord. Destination. Question de revenir boulot. Aire koko aire dongli. Aire de musique. Aire musique. Yo. Okoroko ama suguberke. Ama suguberke. Ame ara alni nanan goni. Ni nanan goni. Amoke ni nanan balani amoke. Ni go son ka sulu salani kadi. Amoke ni wa kalamane kadi ni go gake. Alni go ka andangara bala mari amoke kadi. Est-ce que musique melege demande gologu glan? Ah. Musique melege quoi, ore ngolon glang. Man famo. Voilà. Mais comme ami séquence là pour les Canada. Académie ara fo en flel ke boy. Ara pour jumay ko en fait. Parce que ibaro comme ore boraka fo. Ara rappeur ka chan. Wa. Style ka chan. Bon aba bereke. Wa ama bereke. Mais académie ara fo en flel ke boy ko bo. Ga différencier donc quoi. Wa. Style nous. Mais wa Bon, rapu flè, bon, chama me doit la ma définition ni nga don. Rap d'abord, c'est Adam ne l'Amérique de bon, luga fait no revolution of American people. Et man fama, bon, aucune révolution, luga manière ka révolter quoi. Ima, bon ça non, comment ma bege genre ni ojugu be jamana kono am dénoncer bon o era de rapu yere quoi ima voilà rapu yere biti revolution of American people American nga revolution catégorie nous quoi ima fama voilà voilà très bien ima juste le mais rapu que drone ko lu ko nous dénoncer voilà
Voilà. Voilà. Et ma femme, genre, quand il met une toile, bon, on a dans l'autre, ma femme, bon, genre, am se la fille, on est dans le hip-hop. Ma femme, parce qu'à Bebo, on a la voix, genre, les R&B, s'il se Bebo, on a la voix, niveau hip-hop là-dedans, genre, ma femme, on a rappeur, on est artiste, fin quoi, ma mère qui est là. Ah, père beau, on a Bebo, on a la voix. On est là, il faut qu'à complaining. À complaining. Scary. Bra. Je pense que c'est la première fois c'est qu'on sera pour qu'un rappeur qui a une définition pour Aounian. Donc je pense que ni applaudissements chama ni applaudissements rappeur qui a c'est qu'on sera pour quand ou ka définition est fara pour être boire de jume ka définition pour enfler ke bawo yo ou ka famille. Donc franchement parler à nere wa oui choqué dani le drat c'est un choqué Ore do wa alors faut donc li audio ah wa era de musique ima donc enfler ke bawo SDS nation moro ah remana un follow ba d'accord donc enfler ke bawo sani émission katayoro la amina anga rubrique damné amadamné rubrique jume bon amere la maison ya damné ñoro doro ni afli ana ma morti rubrique devinette yeah I think I fun oh SDS nation opérer nous rubrique devinette kama ouais am perene no fan buruburu ni mega jensen ma ana unero quoi public qui fait nous ou ma soro obse ka participer ame ni mu ya jawe kula wo foko ayaje yoro ne te galon te gare we gandi ete galon te ira ni mana parau scary money d'accord donc bi anga rubrique devinette là devinette flare bambulu sinon ça va amadam ne ya ou bien amadam ne toujours à droite correct la sirani ay anga nize à gauche soit nize à gauche oh ati wa poser dans ni ma do ba ni adam ne to ni adam ne to lari john donc john ni yiri dori yiri na yiri bolo duru de bal yiri bolo fla obe klela yiri bolo sabato obe sumala o yiri sugu bon ne se la répondre hein Joneta da ah ga le rebna moi je pense que o sel farta dururi machallah te gara fa ku yeah bra skerere man famza ne nyoron fa na ga bo filla ale wo esiwa kuma man fuma le to oron asini sababe mo kele ne wa ma mo kele ne ro wa ni sababe mo kele ne wa etrayo ni sababe mo kele ne on est dans les points Cheno. Ai te gara fa ada ni fene yiri doyi ni yiri de bisa ba de yiri na ah sisa do be yiri de befe do ba be karu ba be dun do be olu be yiri de do dun ute so nga abedu do be olu te yiri fere bi uta dun oh era bulo yiri jime eso te sunga lo ya tento la va soro pro ani city
Ain kelen soro, ain soro, ain soro, ain soro. Ain moment fa. Ain soro. John mai mechu. Ain soro. Neba. Yiri kadiere. Yiri kadiere. Ah, okay. Bon, anga yiri bla. Ah. Ata do la. Parce que ne yiri fodoro ima ame apesantere. Ne yiri fodoro ame apesantere. Ne yiri fodoro ame apesantere. Ah, ame imena yiri fodoro ame sanfelare. Oh, abe sanfelare. Ah, parce que man fo ame planere wo. Ame pege. D'accord. Oh, bon, ame yiri bla c'est ça. C'est ça. Ni fin dori. Ni be bo fin. A fin abi tatoy. Ni be segi kana fene. Abi segi toy. Che, mina do fore. Eso te dunda. Ske. Bravo. Yeah. Ouais. Oh yesa. Odo sa. Oh bleu. Oh boy, ni kele ni soro. Oh nyeni ne ima fa. Chena ni kele ni mo shiman fi. Are ayin imbere soro. Ani ni I'm better soro. Enfin, ça va avec Hélène. An ça va bekele. Yeah. An mo nan bekele o te. Suwa. An bekele ça. Oh, ateti. D'accord, donc en fil que Baronine est en rubrique devinette. On se retrouve tout de suite après le jingle. Aïwa, en fil que Baron, Alsa, on va continuer à foyer, continuer à sur la télévision mandirika. On va émission de luxe de Kanakano et c'est constrapé. Awa Janavaire. Côté na. Ta parler no re. A parler no re. Voilà, vous l'aurez compris, un groupe Dodo, talentueux Dodo. Ni oye SDS Nation yi. Yere ni mala. Bro. Scary the money. D'accord. Donc SDS Nation. Oko. Kaye monke. Kaje monke. Ani monke. Ka yoro ben panake. Attitude. Donc akadi anye. Oko dado. But déjà neko SDS Nation yere donara pour la Johnny SDS Nation mo ayi o yere ka boala folo o ka groupe yere former la toko diri groupe yere former la toko diri o no don toko diri genre o koskuni nu ka groupe former la toko diri fa na ka foko non an SDS Nation mo Bon. Tawa ko en kalama to kumna ri wono ko dorone do non fo moi jar ay no ay ko jara no ay a do ami no fam man fo moi pourquoi pas en keren do créer man fo moi on a donné le nom SDS Nation. Donc SDS Nation Manoube. Ah, SDS Manoube. Population. Population mais amay. Donc ay ñoko famnya. Donc on fait ko aya décider ko avec groupe sigi. Donc ko sababe boa ko no be musique ou bien mo woro be SDS Nation Manuna mono be musique. Non, on ça va donner SDS Nation représenter. Ouais. D'accord. Donc aya damné. Ma depa me biti ala to wa nyigizi nyaka sando fo. Nyigizi nyaka sando ni ko hakli tol dola. Wo. Bagari jate indagari. Bagari jate indagari. Bagari go fangu bongari. Shinam na jag dagari. Te bone butebe dagari. Bagari jate indagari. Dagari. Bagari jate indagari. Dagari. Bagari jate indagari. Dagari sa. Atechiwa. Ima. Bon, tension monte. Bon, c'est que la tension monte le donc ayo miri doro ka jagi dagari iba nigera single follow jate era group ko ayo ashwa single follow bakari jate dagari Adam donc on continuera tento jusqu'à ce que obeyano mais Johnny musique lare ko Oriato, au final, faut que non, en fait, que musique. Mam fare, e mo fa moi.
Arrête de musique quoi. Ang ma ke depuis musique te quoi. Est-ce que voilà. Musique ja oui. Ima mo arrête ça ko jaan yere. Mais idole fene tawla. Bon. Comme on a tout tout idole bella. Et moi femme. Genre fantasme me bella et tout ça. Et moi. Ega idole join. Mon ega idole c'est Iba One. Comme arrête comment mai Ibrahim. Moi femme. Big up à lui Korawale. On est ensemble. Et donc ni idole yoro ni idole mo ni idole ne fari voilà. Donc enfin yoro on va beaucoup merci beaucoup big up à EOTR gros bisous merci Parao shiru mani bro tawaro nega idole mo gomnya tene korom so ko ane toro sister bagiwa bro ale ko wadne toro ma fo mal ne bora tanto chufe ni tara prestation yero na ale re waga suno nu chienwa kadai gros bisous sister otea donc big up à la minyo bolo ale dorontere korom so fene be chien fon fa Angana pijana ngapon yoro nyimna. Merci beaucoup. Vraiment big up pour un sister bagay bay. Nangara folie nga fa. Depuis Adam ne fo 600. Non. Donc ara folie bien au terre. Ara folie oui. Folie ballon wala. Na nga me kuma dorante ga be fo ba. HG shishi nya wolo faga sister bageba nyote nyogomada na tonte matola en flag en jugu be faga sister bageba nyote nyogomada gang bro donc mes sister face quoi big up mes fitindore d'accord ami nyogobolo terre odosa d'accord SDS Nation oko o yere de musique yere be arrête de musique donc moi chérie ma musique j'ai ko o ko capter musique dala oui already akanu o kerai wa abega abkai fenote abkai yeah wa ama siraga e ma am sa fier an kerai ga bane ko ento ma ja to turanga fefe don don ne gala yorore mi ko yeah techi kalendo fiala de amenya ko bolo odosa si ça non au quel un groupe formé si ça non SDS national au ka au ni to kelinga au sigi ka foko non au rebe don leader mais je ne bi faire donner quoi groupe ere be kunala mo we tim musique da au saba genre mo shima foko funga fara au ka kele make fui make olu soni nunu quoi ay bo agere nyogon fam dan nation Adam na la tum ayi ani munu me nyogon fam ani munu nga ko be tan nyogon yi bo c'est ça wa wera de tira ere o de groupe yere ini mu me nyogon fam ini mu nga ko be tan nyogon ko imbe kare go no ko donc yere fam dan ma fama nation doro nation mogo u bega folu yana odosa donc I can feel it in sa kan filtreni ye chop kono tu wala gale baga snitch bitch chapoto na wega tu anyini baga o flick bitch ni bologi kan inyorona kemini tamega sui na nyagamina anyana boboga click bang na nyagamina anyana boboga click bang alite daraga du galajo keleme tugu chamonga barada du ashura kelenga sigi topuin kono ga du fo peratono de ga du dora bega kesigu nimi sabu faga fu na chose du akele go maraga du beniga viwa beniga let do we clowe jemne nyini de la suite no sweat stiro da yelenga spectifle ke fu wa chwa me sprinti ke la loma bolaga ke uni be ni bebe ga kele wulu wa gele exi wole ga kolla temene par la toro wa bebe ga flene cheponi ngono ya birigi keme singe doro ni mogo we deme bere shangono gi nega ni dere ki nega ni dere bere shangono gi nega ay ni ara ninga bone da ni lava ni ne do donna me se kanda do muna kan parler no Balenciaga uni suba Gucci uni asukube benanga style non mais ayere an damana créateur wamber yorode amber manya am me fait une forme que donne on noir ni fion ada para bro d'accord donc Amina
Donc, on a rubrique flanana, nous y rubrique jeu. À tout de suite après le jingle. Voilà. Bon, ni rubrique man donne parce que amna jeu mi kesi sanu. Ah ni ne rete mo shima sigan jeu nkere ni kelen do ne sira kan jeu nke. Yo fore. Ni kelen pere sira ni ne fire ba. En flare sira kan jeu nke mo shima sigan jeu nke sa pere le. Ah, on me a atetu ana unero. Ana unero. D'accord, on commence. Oh, SDS Nation. Yo. Ni am donné un rubrique jeu qu'on a là. Ouais. Jeu concepté du mai. Ni Jiden Sabay. Oh. C'est ça. Ni Jiden Sabay. Ou quand on s'y dit Ouais. 10 secondes de deal no bema. Il gars s'y dit sans fait. Mais est-ce que ou en flare sera kan qu'est-ce qu'on a sekan ke mo ma sekan ka on ko fere Ite coup de main di ouais. Ay coup de métal là. Bon, Est-ce que coup de métal? a freestyle ga tanto. Hein? A freestyle. Ay ni ta yiro blare. O ere dim na ke. Ni o desera. Pili ki mo chola. Ay, sande seru. Sande seru. Sande seru. Sande set. An adam. Awa igana John. Ay tegere foga ku mesa. Angata ay. Anga jo tanga fait. C'est parti. C'est parti. Adam nela. Adam nela. Do yang asias. Ay doge. Ay, habla pena bisi ça. Kayo blabela. Ça c'est la resté. Mon papa, mon maman. I am gang. 5 secondes. On a tes cigarettes bien venant. Ay wochi ala. Ay ma abandonné. Ne kenda. 10 secondes ma sere mais angata. Angata ikana. C'est parti. Et voilà. Ni SBS Nation mo commentaire que ni mare. Ni o comment gen ma. Il reste 5 secondes. Mo ko yera comment gen ma. C'est fini. C'est fini. Aïe, amassé 10 secondes massé. Amafoga jodorona. Aïe, kala jo. Abela jo katan don nike. Amadi. Femme te ga joga duru yo autant. Etete. Ega na mixé. Aïe malo. Aïe, ne malala. Ambe mologin. Anteni molam na nangala. Angana kala. Ok, c'est parti. Jina mura men nan ambem nan don si. Tiens, tu étais cool wala kala. Abson a jo la. 2, 1, c'est fini. Oh, désolé. Abana tambana. Tambana. Tu Yeah. fini mama ngamia. Ah, jo amabanta. I watch. Bo au ina na yoron dore go sa. Au ina na yoron dore go. Anke to a départ da ma kangar da jinu nu yegwa. Ora to ma songa mixé. Ay kangarda parce que aga fanu fene bina ici. Jomina. Oh, Jomina. Ateni, on faul. Ay
Ay tegara foga kumbe. Ay tegara foga. Patron, ça va? Ça va. Comment micro là, il te connaît d'am. Vous n'êtes pas Khalil Koulibaly. Eh bon. Ne be sigati lamdala. Amdale. Am ñorom bolu. Day jé ketro. Ay tegara foga accompagner. Hata. Ok, on compte dans 3. 3, 2, 1, c'est parti. C'est parti. C'est parti. Quoi, c'est parti. 5, 4, 3, 2, 1. For sure. Merci beaucoup, Khalil. Merci. John fait le vénature. Na ne malodi ni tala ni émission qui est au baké aka nam malo patron ça va il te reni jam Mohamed Lamine Camara il est jeu concept donc quel est voilà te gara fuka accompagner Voilà, Jenaba kana nyinare wakele ne dale no quoi. Mame Wakele ni mo min gaina. Oh, Voilà, on va organiser. Voilà, on va organiser. On compte dans 3. Attends. Ok, il est là. Ok, c'est parti. C'est parti. Non, on va se garder. Ok, c'est parti. C'est parti. Peace wow. Désolé. Allez, tamasega dame. Allez, tamasega bivena wa. Allez, tamasega bivena. Allez, tamada, allez, tamadi. Oh, talare. Ayo tala. John fait la vena. Egan. Awo. Problème tala. Ko wakele ne be en jeu. Ko wakele ne be en jeu. No kon ba don. Wakele fora ne yoro. Nete desola. Ok, c'est parti. C'est parti. Ay kana aji chire. Abana, écoute là. Ay tantere. Avec dans le sans faire. Mais fait là. Patron. Tu étais réglé ta camarine noru. Nande sa comme no ke bakati mu ipotene ali be ga bla nyoko ngato kom na be ko ma be na sede wakele be so ngada mare suwali kemete dinma Interga bana mena. Ega manda bana. Désolé. Ega mawule sensi bana ka sore ma se parler là. Ok, c'est parti. Akana yela masa. Aya ko na tuka yela masa. Pense vai te gara fagna. Dernière personne. Les dernières personnes. Ah, moi je me sens wakelen tare. Moi wakelen me no na do. Moi je me sens wakelen tare. On attend le signal. Moi wakelen me. Ah, moi
mɔgɔ si tɛ ka se ka 1000 ta ne kɔni b'a dɔn ni 1000 fɔra ne ye fɛn fɛn na o tɛ taa ka ne to dɛ jamana ka gɛlɛn Jɛnɛ ba kuma i ka cɛ fɛ signal ma d'a ma o. o bɛ n'a da i ko ten I tɛ basi kɛ nin na ka ɲigan n tɛ se ka da n ko ne sera k'a kɛ I bɛ tila ka san ni o yirara aw la désolé a ye tɛgɛrɛ fa kunna slow an ka cɛ bɛ gɛ Pasha surprise bɛ ko la dɛ waa kelen ka ca ni ma dɛ C'est fini, désolé. a ye tɛgɛrɛ fa kunna c'est bon ok une dernière personne si a kana e ma dan na an ka taa Ok, an ka taa. c'est parti Moi je pense que essayer tɛ nin minɛ n'a kɔni minɛ a bɛɛ bɛ sigi ɲɔgɔn kan ma sabanan kulo jalen ne a t'a fam bla désolé a ye tɛgɛrɛ fa kunna sa a ye tɛgɛrɛ fa jango n'a gɛnna k'a kun bɛ 200 jan ne mais comme ala ma halal tigɛ n'an sera so a bɛ se k'a jan a bɛ se k'a d'i ma choix bɛ jouer la sa choix bɛ jouer la choix bɛ jouer la donc a ye tɛgɛrɛ fa o ko la d'accord donc an filɛlikɛbagaw ni ne kun ye an ka rubrique jouer donc on se retrouve tout de suite après le jingle. SBS Nation. Yo. Ne fa na voix noire. Yo fɔra Ne fa na voix noire. Ngo jeu kɛra échec ye. Ni jeu kɛra échec a ye nin fɛnɛ minɛ an ka wuli a bɛ tasuma wuli plateau la. Chopu bɛ n bolo ma ɲanama d'u ma shooter paw bal bi tenga bolobana rɛntɛn o bɛ ne dɔ la an tɛna dɔw ka subagajɛ la an tɛ yɔrɔ mun na an tɔgɔ de bɛ ko t'u bolo o tɛ dɛlɛ an ka ɲɛ minɛn bɛ tɛmɛ hali dɔ ta ye Pasha bɛ silɛ a partager ni kɛlɛ de ka di mɔgɔ cɛ car favorisé main ou éliminé proche kérémané est-ce qu'il bɛ balaw dɔn ani mago bɛ jadi la i bi jɔni ka nes bi cɛ si hors la loi an ka vision jɛ n ka nego tɛ se ɲuman na dɔw bɛ fɔ ɲaman na bitch kana ni approcher ni kɔfɛla tɛ maga ma call me soldat système goita semegila ali jole mago blonda ite ta papa jibla cey boguma donguma nsoronga boss me korota muna ceni gala be sirla un choubege dila kadini mami me chana ne beside dessert ame vial désert ite gal peut-être dimi be cega ni jaba sura a bɛ bitim kɛ o dɔrɔn de gundo bɛ taa i bɛ na repara à 0 nka Serge kɔnɔ ya putain de kilo bɛ pipil kɔnɔ muso bɛ na kilo a bɛ na ni kilo slash mais a ye kuma dɔ fɔ dɛ a ko ko ne beside dessert désert a ko ko dessert de ou dessert de ah kadini mami ya dessert a ka di toro wa a ka di kojugu ni y'a gun o kelen dɔrɔn i tɛ se k'a bila ay ni kuma ni ninnu ka bon ne da wadara dɔn ni kuma ni ninnu ninnu yɔrɔnin ninnu ye paraw de ye a da d'accord ay ne tɛ foyi kalama bon comme ijo kuma farala tora daya a fema son dɔrɔn e tɛ ka paraw e tɛ ka nin yɔrɔ kanila jarabi san ok i bɛ tila ka bɔ nin bɛɛ kalama yanni i ka bɔ plateau kan yan nɔ n bɛ tila ka bɔ nin bɛɛ kalama san ala tɛ mɛn yɛrɛ i b'a paraw sɔn dɔrɔn ni les yeux dans mes faits qui séduction on tile dans les yeux
Oh, t'es bon et go for ça. Regrette la nimisa zero diningera lagika kadinya gi fiancé yara fami bega choy mana munye na manya wole jona iga fo iga play anga tan on fait me faire de mon jola iga ko yara fa ouais tega ko yara fa nina doni mon jogola una kege la muro ni serane la jarabi en Kenya me sentiment na teme way ven fe fem kadisheni yo fen fe sentiment tok for love ujibe ton baby gana joro maron keleni true love neno nglo kone gani yorani ni sumson define nyara yenye bonheur de soupçonner galo foi te deninga kanuna nankelela domina nerebe bagama akashigu en komale to adamela kongana futezi alela jawala atetoka nunu tabla ko ni biti suguni nunu ni flow suguni nunu me toka mo ge to scan Emma LOLVA Emma ye d'accord donc John ko ko ele be toka kaguldo yo ke toka kagulbo yo evoke kunyu menasa ouais bonne woge ga parao doron ka parao ole toka kaguldo boyma bo sisan no kuma dɔ la n'i bɛ kagulu don comme mɔgɔ caman ye n dɔn ka n kagulu le ye wa bon i bɛ se ka kagulu don ka t'i ka mouvement kɛ yɔrɔ dɔw la bɛɛ t'i dɔn wa i ma bon kuma dɔ bon ni mɔgɔ mun y'i dɔn ni kagulu ye sisan hali n'i taara jama la ka sɔrɔ kagulu t'i ɲɛ la fɛn ma i bɛ se ka i ka mouvement kɛ parce que jara i b'a dɔn kagulu in yɛrɛ fɛnɛ genre signification dɔ dɔrɔn de do wa a bɛ don ka fɛn dɔ de signifier wa genre waro kagulu be don ko mun nge baragaji kagulu be dogol sansin nge bo kagulu be don doron a fendo re signifier ko kagulu be don abe do niaye genre fendo re be ka yiri la quoi parce que a forie churapur do akonna ko parce que akonna ko bete fo akonna ko bete ko defo gara muya na ko mun nge be ba ese gori ge quoi e ma fama do do na la doranya bla e be maski boni boga e ma fama donc il veut masquer bonnie boga allez belle gosse mais masquer bois yeah Eda atetu non est-ce que SDS Nation Moro est featuring ke yo un featuring que il faut un John ouais un demsen do featuring ya sigida la comme Claychi ani zira goroga do we no anol fene ma NG No Limit Gang au lobby ziragoro mais akara oh y a un John featuring que c'est dans les jours à venir bon dans les jours à venir akara an beb se collaborer tant que il va un critère pour répondre genre an se collaborer mon femme bon te faut plateau mon femme te faut ko vena pushon atetu ay tagara fola parce que genre il y aura ko featuring ko yara ba ko do son ou bien na you deme genre be clara featuring ko werere e ma famo ko were ina genre ore featuring yara konna la bo donc sisa antena featuring ye blend tintin parce que follow ni una na doro kelene guno parce que genre non est social quoi ni na doro kelene ro ni una na ko featuring o kelene ro quoi bon aye ni na ou bien na ko featuring una na ko featuring e ba essayer parce que genre yoro featuring moi il be featuring en neni don me featuring exemple par exemple neni Johnny featuring adaka dan flaber là genre il be ta sur sans John me niveau na moi je cherche ça mais na me featuring bon genre ni nen Johnny featuring ça non nen John ma featuring ça non John me fen dollar il va sur John me niveau dollar quoi genre na featuring comme c'est comme ça il y a au bege clé ni au bege clé ça bon genre respect ni me dem sonu wa esi egori boyon ou be van futa ga sorote wa ma ta featuring nge ko were go be ta featuring wala me or la me fo be featuring nge ko were re go ama adapter ka ame soro to bega kon na la wa jara ma adapter oluga niveau ni ma ja pour que son ga sega ge équitable wa ka équilibré quoi ba be donc wala ya fam sa ku gora ka ngera flan wa mais dokata ne kumbe kare tala dokata ne kumbe kare ko ker ma fo ngera flan ya amunu nyaala clip flani amnu nyele sharp amnu nyele mais nigo
SDS Nation, on m'a agi forêt. Ouais, effectivement. Ou bien on te fait quoi forêt? On est majeur. Ange Antaro, Ange On est Antaro. majeur. Hein? On est majeur. Ah, vous êtes majeur. Ouais. Donc, fin te fera Farouka. On est majeur. Vous êtes majeur. On est Ça majeur. va là. Yes. Ah ben. Ah, eu vou no filtro nessa. Eu vou no filtro nessa. Irite antugu nege fulana intugu aida intugu shishi lambega tunu ne fifi mugo kofen clara tunu non te antugu ma ufoete antugu ouais Kedi hip hop yala ronite anite TikTok no malila la loma be wele big boss Yeah. tafu kelenta ibe tafu Kingston eta kun ni mega kele kun au fente kinindu kana wele mega shu kana se amena fu munu fa waridu anga mali waridu ante fara nyogona ante nyogon sogo dun kana sanga nyogoma écoute bien t'es pas sous mirina follow na ate soro galonga nete barakalola meme sara kalola business illégal shiku siriani fal amaduni maria binetani modu epejara abesa yumantala kedisal tu veux funérailles maganega jorola nyenga sira bo nunu tama sira soro yiri chamante yate nafa zira goro me on teti ono amazoni obe soro amazoni obe soro amazoni obe soro Illégal yoro ne kumango ekunkango boala re. ayo te saka barawla dro c'est wa pas que- On va ah bra C'est pas que il y a faux qui va que mon fond. Non, ça va. Bon, genre comme il y a fait tout comme arabu domaine qu'on a là quoi. Mon fond man beri bala wa. Na fo afena absa ya mi adino série. Absa ya mon fond moi. Ama ke absa ya anta ke bon ça dépend. Oh jarani, oh merci beaucoup. Non, SDS Nation moro. Oh, je suis pour l'inte. ah bon Hein? oh Bon. c'est- En fourlente ça. Après, est-ce qu'on pour l'inte? En fourlente mais ame ko do bébé. Hein? Bébé. Bébé. Oh, côté né. Oh, bébé. ok Hi. Nete na. Nete se qu'elle est là. Est-ce que nete se qu'elle est là? Nete se qu'elle est là, re? Oh, naka bonole. Aïe, yal ninga bonole, nete se qu'elle est là. ay parce que jari yoro muso furu era flena ne gonna gilna la re ni lebe muso furu il faut que ne muso ga ne ga jori folo Yeah, est-ce que va fama Yeah. ara satere Arasa jar Oh. nen mo gam nyogon fam ko sebe ne ga jo quoi Jo. est-ce que va fama Gelen. voilà il faut que ma fama ne muso ga ne ga jori ne be ko ko ge o kelenero wa be gala ma Yeah. Adam. O jarani. Donc, SDS Nation Moro. Comme une émission Beka Souriant à Banrola. Kadanya Roda do projet là. Dans les jours à venir, fait mon programme le nous au boulot. Bon. Coupa dini bien ballon mon fond moi. Clip ou kan ke single ou kan bla EP kan bla mo yere be EP kono un datu do fo bon akla reporter bon problème technique do na ko wora quoi ma fond moi donc dans les jours à venir EP bla ma fond moi baby ga comment ta sera là featuring nous wa kon la ma fond moi donc comme ya fini na to na featuring ko Awe na Jordan. Am- Fam Wa- na get done done. ama fa anta fo kam na jore featuring kadan you ma fa ma featuring kadan mais avec les gens qui répondent à nos critères ma fa ma D'accord. Donc, on est un projet futur. déjà son era do be studio la ga ban Donc, on bientôt on be black quoi. on le cuisiner ma fa ma On veut cuisiner. on le bro doron Para on be black. olu be mo paraw Ah, d'accord. Donc, faut les gars là-bas, je m'en vais au boulot. On est pour là-bas, je m'en vais au boulot. bon amanga public be fo Show. kamali kuma foni fana fo ala an bɛɛ ɲuman se ala k'an bɛɛ ɲuman se an b'aw fo foli dante foli min na quoi Merci beaucoup. Oh, elle m'a fait un mal pour nous. Oh, ma foi d'un mal pour nous. t'inquiète am klagi fa Aw sada sigira ka wuli alim ka don fo mali kuna fona. O e jana ba yele la. Ha? no wa t'inquiète il fa ça vela il fa ça Ay te gara fo la go fasa kelenda. Ay kule fasa. Aska. Fasa. ah pour
Ah, ok. Oh, Mali kunnafoni bɛ Jɛnɛba. Est-ce que an ka Jɛnɛba fasa da ou bien? N'a ye mun da Jɛnɛba ni Mali kunnafoni bɛɛ ye kelen. Mais laburu in samara pla fo me joie nangi nyaksa la ya inega shuru jaguma be nan jogo jugu fe meni betegen kuma dugu bogo tugu la ere karande ga choix denin kele ya conjugué wo plus que parfait a laburu ya de der kele ngo parfait labu marfan jon naga di fc Y'a China. ouais c'est ga China. al kare kuma to goma bene Jarabira. te so labu kuma ma u ker karamera samaga tali kuna fofo gana tamantala naga di en kuna bebiren daganela Libérez-la. Igual, Ay, es ni mukila. Ay fama ya sa ma ere Ma nyena. fengala O ma re. be ya. Ay, no ma fuigala. public de wen jije sans Ah, public est-ce que ne fenge? No ma fuigala, ni ma fugo ni kuma ka pone dawa. No mo refa. Oh, en flel ke boko o ma ne fasan mesa. E mo ne fasan jara. Donc ni ambe doke ni nyona chama ko to ka kyote. An to ka nyogo soro Mali kunnafoni séquence rapuka ou bien plateau wɛrɛw kan ka pa yɛrɛ ɲuman kuma ni Ka bra. Kere mani. kɛrɛmani d'accord an filɛlikɛbagaw donc sur ce an b'a fɔ ye ko merci beaucoup d'avoir suivi l'émission halisa an b'a fɔ ko sponsor a ye kuma u ka kuma ou bien u ka bɔ a ye bɔ dɛ sponsor a ye bɔ Ay bo. Faraw. Aga sponsoriser. an kana sponsoriser Mali kunnafoni TV. donc an ka continuer k'aw abonner k'an follow Surtout aw man fama aw bona yɛrɛ ka page kan SDS Nation. SDS Ay Nation tawo video like ya ku partage ya ko abonné. D'accord. Gɛlɛn u ka j'aime ba de b'aw kɛ ka commentaire kɛ ni suggestion bɛ mɔgɔ minnu bolo u k'a bila commentaire la Mali kunnafoni bɛ tila ka taa tour kɛ nin bɛɛ la k'a bɛɛ réaliser o tɛ yan komi an bɛ olu le kama I gɛrɛ kana hali ni ma fɛn sara Mali kunnafoni na Jɛnɛba bɛɛ sara dɛrɛ ni sɛŋa cɛw kɛlɛ tɛ na ban fɛɛrɛ kɛ nege ka bɔ n ka sira kan ataki kɛra wɔlɔfɔbugu cɛ cira i parɛkɛ sɛden ni basara feere kɛra wa gɛnsaw kɔntana lamɔgɔba de kasara gɔni k'i ma k'i kirigi ni wa ka taa disan kiriga ni k'i kelen n'a fɔ ko pikiri ni o de la n ko n tɛgɛrɛ ni afore to na misiki melaga da angolo nglan wa ima fama misiki doran wa Jɛnɛba fasa Mali kunnafoni fasa kuma t'a la côté sa nation ye misigiri d'accord sur ce an filɛlikɛbagaw an b'a fɔ ko merci beaucoup et à la prochaine bye bye